Burkina premier ministre ale nana kile kelen bolila Mali kɔnɔna fianso ni ale be san fan fɛ bingani wale dɔ tara ka ɲɛsin polisiw daga yɔrɔ kɔnɔna Keɲawakaw olu wulilen do k'u jɔ fo kuran ka segin ka na olu ka dugu kɔnɔna Dumbi Fagoli Dumbiya ale kɔni ka kiri kɔni tigɛra tribunal kɔnɔna an balimaw aw bisimila ye an ka don kibaru kɛnɛ kan an bɛna an da don ni kibaru ninnu kɔnɔna k'olu ɲɛfɔ ye kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye Burkina premier ministre ye ni ale kɔni nana kile kelen bolila Mali kɔnɔna Ayiwa ko min ye tɛnɛndo ye janvier kalo tile 30 ale ni kelen kɔnɔna la Burkina premier ministre ale ka pankuru jigina Mali pankuru jigiyɔrɔ la ayiwa o kɛnɛ kan maa min taara kunbɛ o ye Mali kɔni premier ministre ayiwa min yɛrɛ ye Burkina premier ministre ale yɛrɛ ka kuma a y'a yira k'a fɔ ko ale bɔra ka so a nana ka so sabula Mali ale ni Burkina k'u bɛɛ dugu kelen ye wa ko o de kun na ale nana min ye Burkina transition kɔni ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Ibrahim Traoré o kɔni ka ci lase la ayiwa a y'a yira k'a fɔ ko a mana o dɔrɔn fana la min ye malien dɔ ye ko ale kɔni ye taama kɛ ka bɔ Mali la ko k'i kun ɲɛsin Burkina kan ayiwa ko o maa kofɔlen kɔni ye nin tagama kɔni kɛ a sen de la wa ko a ka taama sira fɛ ko Mali ale ni Burkina drapeau de kɔni kun b'a bolo a wulila ka to o drapeau di fo min ye Burkina fanga kɔni dayɔrɔ ye n'o ye u ka palais ka taa o drapeau kɔni tenku Burkina ɲɛmɔgɔw kɔni na ayiwa o de kun na min ye Burkina premier ministre a y'a yira k'a fɔ ko o maa kofɔlen n'o ye Ibrahim Cissé ko o kelen se ka segin ka na Mali la ko fo Burkina ka mɔgɔ daw kan ka n'o bila Mali la o de kun na ko ale Burkina tɔgɔya la ani min ye Burkina transition ɲɛmɔgɔ kɔni tɔgɔya la ale nana nin maa kofɔlen kɔni bila ko sabula ko ye waleya min kɛ waleya ɲuman don a y'a yira k'a fɔ ko Mali ale ni Burkina o de ye jamana kelen ye wa ko u bɛɛ ye mɔgɔ kelen ye o de kun na ko ale nana nin bila wa a ka nin bɔɲɛni sen fɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye Burkina président n'o ye Ibrahim Traoré ko a bɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔni autorités ko sabula u y'a yira k'a fɔ ko u ye Burkina dɔ ye u y'a yira k'a fɔ ko u ni Burkina bɛɛ ye kelen ye o de kun na ale kɔni nana nin ci in na wa ko kumaɲɔgɔnya ninnu sen fɛ ani Mali premier ministre u y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la u bɛna terrain sira kɔni bɔ Mali ale ni Burkina kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ni maa kofɔlen n'o ye Burkina premier ministre ye ale yɛrɛ ye surɔfana tow kɔni dun Mali la ani Dr Choguel Kugala Mayiga olu kɔni ye surɔfana tow kɔni dun ɲɔgɔn fɛ ayiwa o dumuni ninnu kɔfɛ ko u ye kumaɲɔgɔnya caman kɔni kɛ ayiwa o ni ko bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen ye min ye Burkina premier ministre ye kunu min kun ye février kalo tile fɔlɔ ye ale yɛrɛ y'a ka pangu ta k'i kun ɲɛsin Burkina kan o kɛra a ka nin bɔɲɛli kɔni kuncɛlen ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen lakanabaliya hukumu kɔnɔ an b'a kun ɲɛsin ka taa San Mara la a yira k'a fɔ ko San Mara la dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko polisiw dagayɔrɔ kɔni ko bingani wale taara ka ɲɛsin olu kɔni ma ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko janvier kalo tile 30 ale ni kelen ko nɛgɛ kaɲa 22 kɔnɔna la sufɛ ko polisiw dagayɔrɔ la fiance ko ale yɛrɛ bɛ san kɔni donda cɛ sabula ko ani san kɔni cɛla ko o bɛ kilomɛtiri 11 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔni bɔ ayiwa ko ni ye cɛ marifatigiw ye ko olu kɔni sera ye ko ka taa mugu ci finitigiw la u dagayɔrɔ la ayiwa ko ni mugu kɔni cilen na a yirala k'a fɔ bilan provisoire min dira ma o de ye k'a fɔ hali bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na k'a dɔn tiɲɛni min kɔni kɛra ko polisikɛ kelen ko kɔni bɛ yen nɔ o fatura wa gendarme kelen kɔni bɛ yen nɔ o jogina wa ko finitigi kelen tununa wa ko min ye civil kelen ye o fana sara sabula ko o tun bɛ taama mobili dɔ kɔnɔ ko kisɛ ye o kɔni sɔrɔ ayiwa ko ni maakɔfɔlen ninnu ka baarajugu ninnu hukumu kɔnɔna la k'u ye moto 6 de suɲɛ ko ka taa n'a ye fɔlɔ an bɔra kibaruya minnu kalama ani ko finitigiw ka mobili dɔ fana kɔni bɛ yen u y'o jeni min yɛrɛ ye finitigiw kɔni dagayɔrɔ ye k'o y'o fana bɛɛ lajɛlen kɔni jeni nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa bilan yɛrɛ bɛ se ka fɔ nin ko in na tiɲɛni minnu kɛra ani mun kɛra sababu ye ani maa minnu don hali bi o sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔra la an n'o da kulo kan an ka don kibaru nataw la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Keɲeba ni ale yɛrɛ bɛ Kayi mara la a yirala k'a fɔ ko bi février kalo tile 2 ye mɔgɔw kɔni wulilen don k'u jɔ ko ka sababu kɛ ko EDM kɔni ka na olu ka dugu la ayiwa kibaruya minnu sera ma wuli y'a yirana k'a fɔ bi min ye février kalo tile 2 ye ko Keɲeba olu ka yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ yɔrɔba min bɛ yen nɔ ni a tɔgɔ ye Bataɲ ko o yɔrɔ kɔfɛlen na u bɛɛ lajɛlen kɔni bolo don k'u ka nisɔngoya jira sabula ko a bɛ wagati jan olu kɔni kuranko gɛlɛya kɔni b'u la o de kun na k'u kelen don ka welewele kɔni bila min ye an ka jamana camancɛ fanga maaw ye k'u ka fɛɛrɛ kɛ walasa kuran bɛ se ka na olu ka dugu la cogoya min na wa ko société min bɛ yen nɔ ni u bɛ ka kɛ sababu ye ko ka kuran kɔni di olu ma ko u bɛ fɛ o société ka taa ko olu bɛ fɛ EDM de ka segin ka na olu ka dugu kɔnɔna la walasa olu ni kuran ka kan ko n'i y'a mɛn Malikura ko Malikura tɛna kɛ ko fo jamana bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ kelen ye ko o de kun na olu Keɲebakaw olu wulilen don k'u jɔ sabula ko n'i y'a ta ka lajɛ ko Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya premier région na ko a musaka ko fanba bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ olu de fan fɛ n'a fɔra hali bi ko 2023 ko kuran kɔni tɛ olu ka yɔrɔ la ko ye ko ye ko man di olu ye wa o ye ko ye ko min ye maloyala ko ye o de kun na olu kɔni wulilen don k'u jɔ bi ko kuran ka segin ka na olu ka dugu la sabula Keɲeba ko o mɔgɔ bɛ yelen kɔni na an bɛ wagati min na ko bi ayiwa kibaruya laban o de ye k'a fɔ ko san 3 kaso kaki o kɔni dara Dumbi Fakoli
Dumbuya kun communiquer maaw kɔni fɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yirana k'a fɔ Dumi Fakoli Dumbuya ale ye maa ye min bɛ farafina diina ko kɔni koɲa. O de ye k'a fɔ ko ka farafina waleya minnu kun bɛ ale y'o mɔgɔ ye. N'olu yɛrɛ ka secte tɔgɔ Kemit. Dumi Fakoli Dumbuya ale ni maa 5 olu kun minɛlen don sabula ka sababu kɛ ko min ye novembre kalo tɛmɛnen san 2022 kɔnɔna la cɛ dɔ kun bɔra ka kuranɛ lagosi k'i sen da kuranɛ kan. O jaw kɔni kun bɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la. O hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Dumi Fakoli ale ni maa 5 minnu minɛlen don ko olu ye nin cɛ in masuruma mɔgɔ ye o sabula ko u bɛ hakilina kelen na. Ayiwa o de kun na ni makofilen ninnu kɔni kun datugunen don kaso kɔnɔna na sabula maa min yɛrɛ kɛra sababu ye ka nin waleya in kɛ ko ale kɔni bolila. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko min kun ye janvier kalo tile 31 san 2023 kɔnɔna la ko olu kɔni ka kiiri kunfɔlɔw kɔni daminɛra. Ayiwa kiiri kunfɔlɔw la a yirala k'a fɔ ko u bɛna san 3 kaso kaki k'u bɛna da Dumi Fakoli kɔni kan nka min ye tɔ ninnu ta ye olu kɔni ma fɔ. Ayiwa min ye maa minnu kɛra sababu ye ka sɛbɛn kɔni nadon ni makofilen ninnu kɔni contre la tribunal la n'o ye silamɛ diinɛ maaw ye olu kɔni ka avocat n'o ye maître Mutaka Tall ye ale y'a yira k'a fɔ ko ni makofilen ninnu ni kaso de ka kan sabula ko u ye ko min kɛ ko min dagalen tɛ ko u ka ko ninnu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko u diminen don silamɛw kɔrɔ ko u bɛ ka silamɛya lagosi wa ko u dusukasilen don silamɛw kɔrɔ. Ale y'a yira k'a fɔ ko ni makofilen ninnu ni kaso ka kan nka ni makofilen ninnu Dumi Fakoli ale n'a nɔfɛmaw olu kɔni ka avocat o fana y'a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko nin ko in na ko a kan ka kɛ sariya sira la ko a man kan tɛ ka kɛ nin diinɛ sira ye ko n'i ye nin ko in yɛrɛ jateminɛ ko u bɛ ka diinɛ sira de boli ni makofilen ninnu kan o de ye k'a fɔ k'u ka silamɛya diinɛ lafasa ni makofilen ninnu kɔni kan ko sinon ko sariya y'a fɔ cogo min n'a fɔra ko ka kɛ ten ko ale yɛrɛ kɔni ɲɛ tɛ ko baasi ma kɔni na nka ko a bɛ ka yira olu la de ko silamɛya ta k'o de bɛ ka yira. Ayiwa hali bi an b'a yira k'a fɔ ko kiiri kun filanan kɔni bɛ sira ka na min ye nin maa 5 ninnu ye olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ foyi dɔn nin ko in na wa olu ma juguma ta ka ɲɛsin silamɛ diinɛ maa si ma kɛrɛnkɛrɛnnenya yɛrɛ maa min kɛra sababu ye ka nin waleya in kɛ ni ale yɛrɛ ye Danbele ye ale balimakɛ dɔ kɔni kun bɛ nin makofilen maa minɛta ninnu na ni o tɔgɔ ye Salifu Danbele o y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ tɛ diinɛ foyi dɔn diɲɛ in kɔnɔ ni silamɛya diinɛ tɛ wa ale dalen tɛ foyi la ni ala ko tɛ ko ale bɛ se ka don nin janfa in na cogo di ko ka ɲɛsin silamɛw kɔni kan nka an bɛ wagati min na ko bi Dumi Fakoli ale kɔni ko ale bɛna san 3 kɔni kaso kɛ nka a ma la perepere latigɛ sabula ko jugement tɔ kɔni bɛ sira kɔni na n'o o don bɔra la ni kiiribulon maaw ye min d'a kan kɛrɛnkɛrɛnnenya communiste 4 kɔni kiiribulon maaw don n'olu kɔni ye bere min kɔni da u kun an n'o fɔ an ka don kibaru nataw kɔni na. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da u tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don